Maliba TV jabarani filɛbagaw aw bisimila aw kunnafoni sentelima sanfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriw ka ɲɔgɔn dalajɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen o ɲɔgɔn ye kɛra kunu araba avril kalo tile 29 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 furancɛla fanga jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ye a laɲini ni lasigi senfɛ k'a bɛna dɔ fara lakana kan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Sabula kɛwale min kelen filɛ sibiri tɛmɛnen n'a bɛnna avril kalo tile 25 ma san 2026 walasa yɛlɛma bɛ se ka don lakana kɔni o la cogoya min na. Halisa an bɛ to lakanako bungankun kan tile 3 jatigɛ wale maaw ka ni kɛwale kɔfɛ n'u tun bɛ Mali fan caman fɛ n'a kɛra sababu ye général de corps d'armée Sadio Kamara n'ale ye kɛlɛbolo minisiri ye ale ni tora a ko dafɛ fo ka taa se lakana mɔgɔ caman olu kɔni ma ko walasa ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ a ko kɔni o kɔnɔna la k'u bɛna lakana kɔni ko fanga bonya kosɛbɛ Kati ani Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'u b'a ɲini Kati ani Bamako n'a lamini bɛɛ fɛ ko lakana kɔni ko a fanga bɛna bonya kosɛbɛ walasa hakilisigi ani basigi bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Bi alamisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 30 san 2026 génie militaire ale kɔnɔna la an ka gulokasigi tabaga caman bɛ ni wagati kofɔlen na fɛn min ye général de corps d'armée Sadio Kamara n'ale lafasa ni kɛlɛbolo kɔrɔ ka minisiri ye n'ale bɔnɛna ani na ka kɛɲɛ ni sibiri tɛmɛnen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 25 san 2026 jatigɛ wale maaw ka ni kɛwale cɛjugu senfɛ n'a kɛra Kati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Kamara yɛrɛ ale daga yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko a ka janaja ko bɛ ka kɛ fɛn min ye génie militaire ale kɔnɔna la ni wulukasigi tabagaw caman bɛ ale kɔni o kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Madagascar fanga ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ tarata avril kalo tile 28 san 2026 ko Faransi ka lasigiden min bɛ u ka jamana kɔni o kan Antananarivo u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'u b'a wele ko persona non grata k'u b'a laɲini u fɛ u ka taa u ka jamana kɔni o kana la sabula u ma d'a la k'a fɔ ko u bɛna se ka u ka baara kɔni k'o kɛ a kɛcogoya ɲuman na. Ni laseli in kɛra minisiri fɛ min ka baara bɛnnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔ ma. Maliba TV jabarani filɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ aw bi kunnafoni sen telimanw na ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na a k'an bɛɛ dɔn wɛrɛ.